Ça tourne. Action. Anh soi mà. Mới soi à? Mama ta ya ma ko ni jira na dole. Allah ko so. Na fini la bi deli si wal em daga fini ko muna. Mama, e be se ka fini ko wane to yamna. Sofia, depuis kuma ne ne ka fini ko. Comme awa de ne ka fini ko la ye, o lasire to do, o segene do. Sofia e be ne che ka fini ko ye, e ba fo ne ka na fini di mo. Ça fait ne yɛrɛ bɛ taa an ka fini nɔgɔw bɔ ka na koli kama i bɛ sɔrɔ k'i jɔ ko ne k'an ka finiw bila k'e bolo ko taa i ba ka fini nɔgɔw minɛ ka so i ka n'o kɛ ne ka tɛmɛ m'a f'i ye ko m'i wolo wa Sofia m'i wolo ma deli k'i wolo wa n t'a fɛ k'i ɲɔgɔnna da bamunan na e ne ka fini ko mun kama ne fɛ k'i bonya kana bonya e nana ne bonyalen sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ne y'o f'i ye n ko depuis don min na e donna yan n ko ne dɔgɔyara bari diɲɛ bɛ ne e Sofia ye ne da lɛfɛ ka taa yala ne mɔgɔ kunna ko jɔn tere jugu fɛn na nɔgɔlen kɔrɔmɔ Sofia ne ka fini ne ye bolo magara la ni ye n ka fini k'o don o don i b'a sɔrɔ ne fɛnɛ bɛ k'an to so kɔnɔ de ka kɛnɛmala ɲininkali kɛ n'o tɛ hali ne dɛsɛra ne bɛ n ka fini ko mama ala ka n'o kɛ dɛ bɔ ɲɛkɔrɔ bani bɔ ɲɛkɔrɔ bɔ n ka fini ko yɔrɔ la taa tiɲɛni kɔrɔmɔlɔngɔtɔ de ko musokɔrɔ tɛ se kun na b'a den ni ne ye Sofia ye ala i tɛ dɛmɛ n ka fini kɛ i bɛ taa n'o ye pressing de la ka t'u di Mama, ne ye wele ka na k'i lasigi juguman tɛ quoi bari sabula ne yɛrɛ bozo tɛ ka lafiya parce que a kuma yɛrɛ cayala quoi hali ne dalen don ne wulila dɔrɔn Sofia bɛ n tɔɔrɔ n'i ka moto ko kuma de ne yɛrɛ bozo ne y'a f'i ɲɛna bi ko Sofia ka ko nege bɛ ne yɛrɛ la walahi la n ye nkalon tigɛ Sofia yɛrɛ yeli ni bozo yɛrɛ fɛn bi a bɛ mun da ne yɛrɛ kan ala dɔrɔn de b'a dɔn donc ne b'i deli k'a kɛ ala kama ani denimasiya min ni ne ɲɔgɔn cɛ i ka moto ko kuma i k'a bila ne yɛrɛ bɛ moto kura san k'a d'i ma bozo e ka o kuma ma bali ne la i ka nin kuma ma bali ne la hali fitinin bari ni e ma da i muso nɔ kan ka na o kuma fɔ ne ɲɛna wallahi ala ne kun bɛ tigɛ e yɛrɛ la bari muso muru kɛlen don k'e tɛgɛ tigɛ ni Sofia ko ye ne t'a dɔn fɛn o fɛn de don nka n'i ko ten hali ni Sofia kun ye nin moto in sara e de ka wari kun bɛna don a la komi o y'i yɛrɛ ka wari ye an ka moto ko kuma tun tɛ baasi ye nka bozo wari don mɔgɔw ka pari wari b'a bɔ min mama jɔn ka pari wari bɛ ne na e ɲinɛna Sofia i ye wari min ta ne ka so kɔnɔ e ɲinɛna o kɔ kɔrɔ tɛ ɲɛna ko ne bɛ wari bila n kun fɛ so kɔnɔ ten ko ne t'a da dɔn ne ɲɛ de ye wari ye e Sofia bolo i sigilen bɛ ni salon kelen kɔnɔ i bɛ ka wari kɔnte mama ne ka wari sɔrɔ ma wari foyi tɛ ne bolo ne m'o ta i ka so kɔnɔ bozo wari bɛ sara dɛ ne tɛ sigi faden kɛnɛ kan dɛ n tɛ taa malo ɲɔgɔnna ɲɛna dɛ bozo jogo bɛ kɔni bɛ ne la sa kuma yɛrɛ nin kan tan kɔ parce que ne yɛrɛ tɔɔrɔ la quoi diɲɛ don o don ko kura diɲɛ don o don Sofia tɛ ala kama sa a b'a la an bɔra moto ko la pari wari ko kuma fana depuis i ka sɔli fana b'i jogo la
n'a sɔrɔ ne bɛ sonyɛni kɛ e kan k'o dɔn ne na o. Sofia e bi diɲɛ ko bɛɛ kɛ e Sofia bi diɲɛnatigɛ ko bɛɛ kɛ e m'a ta jɔn y'a ta e tɛ ka jɔ zon dɔ la yan kɛ yɔrɔ aw ka kɔni tɛ o ne de y'o lamɔ b'o cogo dɔ o ye ne yɛrɛ balimaden i tɛna fɔ ko Sofia bozo kɔni jɔn wɛrɛ don ne tɛ i ɲɛ bɛ mɔgɔ wɛrɛ la bɛ kɔnɔ yan a ka ɲi ta ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen fana mɔgɔ ka pariwari moto ko min jɔ a bɛɛ garanti kɔrɔla la aya a dun k'a tɛ lɛ dɛ bari ni nin kalo sara mɔgɔ ka kɛsu bɛ ci wari tɛ to sarabali ye dɛ problème foyi t'a la mun mana jɛ dɔrɔn a fɔ an m'a d'i ma baasi tɛ o de b'i wele kun n y'a faamuya Sofia sabali kɛ ko mɔgɔ min bɛ ɲɛma nɔ ko mɔgɔ i ka sɔrɔ a ɲɔgɔn na ko kɛla tɛ diɲɛ kɔnɔ e furu ne bozo fɛ ani bi kelen tɛ dɛ diɲɛ don o don kuma kura de b'e kun kan e ma mun de kɛra an b'an ko min ka taa an jaabi ou e bolo kelen dɔrɔn de bɛ du kɔnɔna la yan nɔ que ça soit la première la dernière fois on tɛ dɔwɛrɛ kɔnɔ dɔn diɲɛlatigɛ du in kɔni kɔnɔna la diɲɛlatigɛ ko o mana poyi kɛ e de don i b'i jɔ a kɔrɔla la n'a f'i ɲɛna ka segin i ka ko foyi nege foyi tɛ ne la se de tɛ yen walahi bilahi san ma sɔrɔ n'i labila a bɛɛ n'ala ni kɛlɛ tɛ n'i y'o de kɛ sisan n bɛna kɛ bolodenw taamasiyɛn ye mɔgɔ fɛ k'a kɛ k'a da i jogo kan i n ka kuma faamuya. Awɔ ɲa. Ni mana wuli bɛ baga ne ma ni ne dun ko ne bɛ kuma ne tɛ lamɛn yan nɔ. Ala ka Saya bisa berharap bersama. Nabi ayu kukulah kira-kira apa? Ayo. an sɔgɔma. Nanti dah. Nanti. Isi apa ni? Baasi foyi tɛ. Kau mana dah? Fosi tɛ na e fɔ mun. Ayo, kau ni nyakor lah sih nyamuk orang kan main ni kalau nak kasih apa ni dah. Ni muso la ka wuli bi sunɔgɔ ye mɛ. Mana dah? Dimana? Ayi bɛn dimi ma fɔlɔ kɔngɔ bɛ la. Kau ni nak? Ni kau bayar kau pun sampai ni tu si buat dia. Bɛn kana peresa a bɛ mɔ sa. Somai na, ni mana ada? Kulu sudah apa dah? Awo bɛ ka fɛn yɛrɛ la ne t'a la. Ada balik. Fɛn bɛ so kɔnɔ na jɔn ta de? Fɛn jumɛn? Minɛn bɛ so kɔnɔ na mana kunta ye min ye degun mana. Aw b'a ye de. Ayi bɛn aw ma jigin e fɔ mun. Ni ye mana bɛ sigi so kɔnɔ na. A y'a ma jigin. A terimuso nana a ka mana juru san. A terimuso jɔ? Lela. Est-ce que e b'ale dɔn? Ne t'ale dɔn. N'a sara kun jumɛn na sa? K'a nana sara kun jumɛn na wa? O ji bali. Cɛ ye sabali. Bɛnkɛ yɛrɛ ye kabako mɔgɔ ye. Ne tɛ kabako mɔgɔ ye, a ye de kabako mɔgɔ ye. Kɔɲɔmuso de bɛ de dilan da. Kɔɲɔmuso kɛra sa dun? Ala kana kɔɲɔmuso sa. O tɛ sa. I b'a dɔn an bɛ tile min na sisan. Sisan yɛrɛ tɛ. N'an ko k'an bɛ tile min na sisan dɔrɔn an ye kuma cɛ. I b'a dɔn depuis lawaleni de bɛ yen nɔ. N'i ye fɛn di mɔgɔ ma, après a bɛ tila k'a lasegin. Lela nana aw ka minɛnw lasegin a ye. Parce que a ko k'a bɛ se ka kɛ ko b'a sɔrɔ a bɛ voyage la. Banakan fɔ de ka di ye. E yɛrɛ ko kabini lawale ka kabisa. I ma tiɲɛ foyi fɔ la.
an na ila waati ni tun tɛ yen ni mɔɔ ye fɛn dila mɔɔ ma de n'i ye fɛn dila mɔɔ ma i ye waati tɛrɛ i y'a lama de ala kama voilà i y'a di ala kama o de ka ɲi a ye min ka nin kɛ a ye sira min k'a ma ɲɛ hali gɔlɛya jamana in kɔnɔ mɔgɔ si tɛ gɔlɛya gɛlɛya jamana in kɔnɔ a ye muso dɔ di ka jamana gɛlɛya. E ni Awa cɛ bɛɛ y'an bɛ wagati. Cɛ ne muso sabali ko. Ala kama te tuguni dɛ. Sabali sa fɔlɔfɔlɔ y'an nafa bɛɛ kun ka ɲi muso in kɛra ko cɛ ye cɛ i ma e m'a ye k'a fɔ ko muso fana kɛra cɛ so kɔnɔ yan ko wɛrɛ tɛ o a ye wulila ko cɛ a yɛrɛ ma de an kɔni bɛ ala fo k'a barika da an ka dugu kɔnɔ la parce que an ye cɛ sɔrɔ. Kɛ n'a ye cɛ sɔrɔ n'u ye cɛ sɔrɔ i de denmuso tɛ cɛ sɔrɔ la parce que a ye ka ko min essentiel nin ye n'i yɛrɛ ka cɛ sɔrɔ i denmuso t'a sɔrɔ fiyewu. Denkɛ kuma bɛɛ an nisɔn. Danga tɛ a ye ko tɛmɛ dan kan o man ɲi voilà mɔɔ ye fɛn dira mɔgɔ ma min se i ye wala da tigi de ma k'a fɔ a ka ca ni de ne bolo bonya de a dabɔra bonya de kama fɔlɔfɔlɔ an na mɔgɔkɔrɔba de y'a kɛla bonya de kama siɲɔya gasi kama voilà muso b'a jigin wani safunɛ kun kelen k'a lama ni mina o ɲɔ nɛmɛ de ko fɔla mais bi ka di ɲɔ nɛmɛ dɛ voilà bi mɔgɔw b'a safunɛ d'i ma bi n'i ma wari d'a ma sini walahi a t'i tɛrɛ f'i bara ka mɔgɔ don i la hali n'o tɛmɛtɔ kari kɔnɔ ni muso fila ɲɔgɔn na k'a denmuso la marasi ma kɛ ko muso mana ni fani ye u ye ka mankan kɛ fan bɛɛ. Denkɛ bɛ ka fɛn dɔ de da ɲɔgɔn na minnu man ka dɔn ɲɔgɔn na e bɛ ka fɔ ko fɔlɔ. Fɔlɔ ye fɔlɔ ye mais an bɛ bi tilen de la. Tile ma falen a bonya ma falen a y'a kɛ ɲɛ na bi mɔɔ de bara tiɲɛ ye. Aw yɛrɛ ma kuma ban. A ye de bara tiɲɛ voilà a y'a dabila a ma ɲi silamɛya tɛ sɔn ma voilà. Bɛɛ tiɲɛ de la sisan kɔni Ala ma tɛ yen nɔ. voilà silamɛya tɛ sɔn ma dɛ. o ye ko kɛra adamaden n'o yɛrɛ ko diɲɛ na an ka kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ de o de ka ɲi ala yɛrɛ bolo kan k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an kana kɛ e tulu bolo ma o man ɲi n'i yɛrɛ a kɛra sisan mɔɔ de bɛna kana mana d'i ma sisan i den k'i den sɔrɔ ten tɛ bɔn a ta bila sisan n'i yɛrɛ ma sɔrɔ ten. I b'a ɲini de kɛ i b'a dɔn a tigi ma sara de kama. N'a t'i bolo dun i ye mun kɛ. Ayi e tɛ se ka fɔ k'a t'i bolo e bɛ se ka wari fɛn bɛɛ ka fɔ k'a t'i bolo. Tiɲɛ don o de y'a to ka fɔ muso furu caman kɛlen jɛnɛkɛla ye dɔrɔn tɛ nin ye parce que a ye wɛrɛ juru ta o sara waati b'a se wari ma k'a bolo wari ta i cɛ bolo o waati héritage yɛrɛ kamalenba dɔ ma m'o fu dɔ o fana b'a minɛ yɔrɔ bɛɛ k'a sago k'a la ka sɔrɔ wari d'a ma a ye bolo min ka n'an ka bila a ye sa a ye wari ɲɛfɔ ala ye ale ka fɔ. Bɛɛ wari juru b'i la o fana ma se i ka taa jɛnɛkɛ muso jɛnɛkɛlaw yɛrɛ de b'u la. Cɛ sabali a bɛna ban mɔgɔ ye ko bɛɛ kɛra. An ye ten tɔ sa parce que n'i ye da cayalen wagati o wagati o b'a sɔrɔ kɔngɔ de bɛ. Lamini kuma n ye lamini kɛ fɔlɔ. Ayi o ye ne ka so. So nuit. Sɔgɔ ka so. Fɛrɛkɛ. Ka so kɔnɔ n'a mɔnɔ b'a di. Voilà fɛrɛkɛ i ye jikalan dɔ kalaya i ye le tɔn bila la i ye bulu ma y'o lamina fɔlɔ. Voilà ni ma dabɔ kɛ n tɛ kuma mun fɛ sɔngɔ na. Ne ma di ne yɛrɛ kɛ tuguni. E ne ka mɔgɔ faga nin kuma in sɔrɔ. E ma kalan dɛ bɛ so kɔnɔ yan e ka nɔnɔ tiɲɛ. A ko nɔnɔ tiɲɛ na olu ka dun nɔnɔ de don. Bɔ bɛ fuwari yan mun tɛ baarakɛla a ye wari nɔnɔ ko kunna n cɛkɔrɔba sigilen yan kɔngɔ in na. Bɛn bɛna kafe dilan ka di ma sisan nin to yen nɔ sisan bɛɛ ye ne ko ko olu ka dun fɛn de don ye. A kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ u kɔ a kana foyi di bɔ min ma yan bɔ bɛ sɔn diya ne la foyi da n'a dun ko tɛ da. Ne bɛ wuli de bɛna jɛ dumuni kɛ nin na sisan n tɛ kabako yan. Jangan jalan. Anjir. Musuh dalam ni apa? Musuh masa? Tadi lah. Anjir. Siapa? Mesti dia. Wala laptali. Ini sih. Ini sih. Nani? Nah, siapa?
Tak tidak. Alah. Musuh lah masa. Musuh lah sama terapi. Ni balik. Ni. Ça va. Tak tidak. Ok. Ini fama. Je suis contente. Et la famille. Tout va bien. Ah, ça c'est bien. Et toi? Ah, ici. Nda fallait reconnaître son. Ça va. Musi la tu tena. Alhamdulillah. Ala. Ini ente konibo. O konibo. Awa. Aina ke wali la talla. Ajibnare. Maki. Je comprends. On est carréba. Mo be carré ko. Non ma faut pas quoi adimna, faut pas solo adimna. On faut pas puis adimna, faut pas pour adimna. Ate takao ko. Ate zo go yero. Kono mayamba no. Ya, sura mositi abi ni kelen de bebe ya biya. On ni bla pour ne ya. Barabali. John. Bobby. Borte shika o garde. Bobby, fuare di ni. Ha, ali subane sunona ya. Ebi ay bra bo fara tiya sunu kona mositi da matele kona. Ah mais c'est normal, les shika o garde. Bobby te fuilo. Ebi ay ka comparer ni te fui vai. Endi su ira na su kona ya bi. À part ça. Masa. Calme. Non, il faut que tu wallahi. Wallahi. Je suis fêté. Basi tena. Alhamdulillah. Wallahi et puis content c'est wali bi ko tena. Non. Yele. Ah. Ne yele so modena mom sanga wori. Ha? Ngi yeso modena mom sanga ngasa no nyana. Ah. Na jamanu aredi. Ala. Olo go fana. Nka ko hawai. Nga awai tinda telephone na ngwa ma o ngi kana ni de ngi do ko na kan ni de ko mana ngi kana ni de ngi kukula ngo fere ga ya samba bizura ko dia mbra bizu ka mara samba ima Aga foi no. amo bayi ye lai adon de Yala kalam. mo ina fla bela ne tambara ya wari bra ko na bolomia bobi bra ko na bolomia ala de kelima ala saba ala kun sababe et puis yekle bien wallahi bi dum maya ala dono kala moy police la ina fana dono kala ina police la voilà bi ne se wala bi mo sitia ele le fla de sokore bi na katira la ko kanu ye kanu fo do sukuna ko asere do sukuna ko sebe bianta la yola yi wa aywan samrula Kiri. Tagatene ali kanu matane fe folo. Ay dama ngate ko ra ni afeka wa nsi bore yila kayila ka fo na bon kan ko sebe. Je sais aller rocket ko ba do ma fa bo so kon nakay. Ay bo ay ne la siyoro ni siyoro e bi o kanide o la be ni nyamilo e bi ali to abasi de mbulo nkire ni ndo ka kan kulukulu ele ne fla ba do ka to nto to gere fo E fe am ne fo. Ane fa ni wa anke buke budoni so ni boye la O tante de bolo bish. ni so la disa jodi ha ma bo bin jate la de ngu ko bolo ni te yo aywa e ko se sai fasa Ay bite. pite dolme Presele no una na wale ka ta baragero do. yi ko kula telefona na yin kan ga short ticket Sorti jar tu. anga ko ile shurana Ok. aka wa ile shurana ile shurana ko babeba no to Babeba. babeba no to mo la re ma beba be dem son de ay wa babeba la Ba me ma te film faire. ko wa bo yi yo le ni wa projet Ok ay problème. wa si selom na ka boso mina o pizza kor ko tema Ça doit devoir on est deux. na la giso abele bulu adi anyi ilo nye frege ila passé di ma musukan ka bunya Ate snap dormir. ni téléphone ole mai Ah. iyo le fe je sais là Tu es là. ini sinka Ta série. sinka adi fa bi mbolo bele abele solo la Ça va bien ça. akayo solo la ka bizu bidala Bisous kala. o fana ga yala
Ai jomani enregistré. Non. Anyana de. Non, ça fait non. Ni fa soutien ni bénéfice. Elle a flot. Ni te que ta. On a béni. Ah non, je dis yo. Il faut ça ni. Wallahi. Yi. Non, ni bénéfice. Kami nak nyata. Ah non. Ini ni, ini yang wali di mana? Tapi kenapa dia suka di? Oh, T'inquiète. oh, kenapa dia ni? Parce que ni tak famous ya, loka foku le ni nanti ya. Même Mouna. Mana dia jadi musuh ya? Apa loka foku? Ah, dernier bozo, musote bozo bula. Musuh apa lu meh? Ete kokodu, bozo te kokodu. Wah, wah, ok. Ouais, tu n'as muso furu. Ane musuh lah. Ne yɛrɛ fi fɔra wa ko a n'a ko b'a kɛ ɲɛ dɔ kan ko ne y'i poussé voilà k'i poussé k'i don ba la o man di ye. On ka di ye. I kana pressé ma nin minɛ 15 000. o wayi Merci. nin ka dɔ i la million kan ka don i ye mɔgɔ min y'a fɔ ko 15 000 ko c'est trop c'est pas trop dɛ million kan ka don i la voilà. Merci. Merci. Ne bɛ siran ɲɛ. Ah problème t'a la. Très bien. Ah, c'est ça. Non. Nani. Na. Jamais. On s'en va. Il s'en va. Tu s'en vas ça. Ah, ici. Madame. Oh. On fera pas la paix. C'est toi, oui, ça va être là. C'est toi. C'est comme bien. Ah, t'as la carrière. Ah, là. Et là, il y a quoi de? Wallahi. Ah, non, denmuso ni mani ni san pere de wulva ni kali kan se ni man fa ni man su de wala ti afi ma wallahi ke je don to ile ay non ku yele be ti ma ah bobi la kuro kaya jimi ko le fo ya ile ki futele na lolo ya ne ma fa kan tekeli voilà antekeli voilà iya ko ke tula voilà ko te fere dans son ni na kan ke ku ya be nyana le muso imanelo e bi la ila bulo kamene ni ni tekele de ne suka dia nkole yiri la ko ka ko nkole ne bi mi na la ki so so ko do bo ko na no lo olo ndi bo ko fa de dem na mal la be na la ki so mbi kembu ha ala wa kibaru he anya to lo ma